Foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don sanga ani wagati Serifula Jabaranin so la aw bisimila ko kura kɛnɛya jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya bana ani bana nacogoyaw la walasa ni aw an bɛ se ka an ka ɲɛnamaya kɛ kɛcogoya min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye. Wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma walasa u ka an kunnafoni ani ka an ladɔnniya waleya minnu ni an y'o matarafa a ka ca la a bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ ka an ka kɛnɛyaw ni ka olu sabati ka fara u ka nisɔndiyaw kan ka sanga ni seli hukumu kɔnɔna ye an ye fɛn min sɔrɔ an ka ɲɛjɔw sɔrɔliw na. Seli ye don ye min na sugandira daliba masa fɛ ka fara donw kan don minnu ni jɔyɔrɔba b'u la silamɛ diinɛ kɔnɔ a bɛ yirali kɛ don na don minnu ni ɲumanya waleyaw bɛ k'a kɔnɔ ka caya hinɛ ɲɔgɔnna don yafadeli don fɛnɛ don fara ɲɔgɔngali don a nisɔndiyaw waralen don kosɛbɛ nka o n'a ta bɛɛ an kan k'an janto an yɛrɛ la walasa o nisɔndiya in bɛ se ka to badabada la wa o nisɔndiya in kana kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an farikolo kɛnɛyaw ma waleyaw bɛ waleyaw la nisɔndiya mana wara togo o togo an kan ka hakili to o waleya ninnu na olu kana na kɛ kɔlɔlɔ ye ka dankari kɛ an ka ɲɛnamaya la to min kan ka sigi kosɛbɛ o waleya ninnu kan misaliya la siraba ka kasara seli min n'o ye nisɔndiya don ye n'i ye an ka kɛnɛyasow ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana dɔgɔtɔrɔsoba n'o de ye Gabriel Ture ale urgence kɔnɔna bɛ fa banabagatɔw la banabagatɔ minnu n'u ka ladali sababu bɔra siraba ka kasara la dan bɛ se ka kari o waleya jugu in na cogo di fo k'a sɔrɔ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kelen don kan hakiliw bila waleyaw ɲɛfɛ k'a dɔn k'a fɔ ɲɛnamaya donw ka ca wa seli wɛrɛw bɛ kɔ ka na min tɛ nin kelen ye a man kan fiyewu an kɛwale ka kɛ sababu ye ka degun ta ka sin an ninkun ma o de kosɔn an kan k'an muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ siraba kanaw la bolimafɛntigiw a kɛra suguya o suguya ye hali an yɛrɛ minnu bɛ yen nɔ n'an b'an sen na siradaw la feerelikɛlaw nin waleya in dama ka kan an bɛɛ lajɛlen na wa a kɛko ɲuman o bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ni ka don an ni kasara caman de ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛyasobaw bɛ kɛ cogo min na i bɛ taa sɔrɔ kɛnɛyasodenninw n'o ye CSCOM CSRF olu fɛnɛ b'o minɛn kelen kɔnɔ ka sababu kɛ kasara kɛta caya ka sanga ni seli ye k'a daminɛ seli ɲɛkɔrɔlaw la fo ka taa se seli don n'a dugujɛw ma o de kama an ye munumunu salo kɛ Bamako faaba kɔnɔ kɛnɛyaso an ka jamana cakɛdabaw kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma degun minnu n'olu bɛ se ka sɔrɔ ka sanga ni seli ye dan bɛ se ka kari o la togoya min na ni mɔgɔw kunnafonini ye ka fara o la faamuyali kan ni ladilikanw ye minnu n'an sera k'a lamɛn ka baara kɛ n'a ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma caman don gɛlɛyaw la minnu bɛ se ka sɔrɔ siraba an ka kasara yɛrɛ kɔfɛ an yɛrɛ ka balo kɛcogo an ka dumuni kɛcogo kuma dɔw la caman bolo kɔniden duuru o bɛ kɛ sababu ye k'u se kɛnɛyaso la a sababu kɛ seli dumuni a dilancogow b'o la a daminɛ tobiko ɲuman sira kan sanuya nasiraw fo ka taa se a duncogo ma f'an k'a dɔn k'a fɔ farikolo mago bɛ dumuni kɛko ɲuman de la a caya ko tɛ i se ye min ye k'o sɔrɔ k'o dilan i ka so i jija o ka kɛ dumuniw ye farikolo mago bɛ fɛn nafamafɛn minnu na walasa ka farikolo balo k'a ɲɛ ka kɛnɛyaw sabati olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la n'a dilanko ɲuman ye sanuya kɔnɔ sabula fɛn o fɛn n'a bɛ don kɔnɔbara kɔnɔ o kan ka lajɛ ni hakilisigi ye ji ɲama jɔlen na dumuni dunko jugu wali kelen a dilanko jugu o bɛ se ka na ni dusumakasa caman ye dusumakasa minnu bɛ se ka kɛ sababu ye k'i to seli la ka bana dilan da o baloko ɲuman sira bɛ laɲini damadɔ ɲini an fɛ tulu kɛta o ka bɛrɛbɛn an ka dumuni tobitaw la fo ka taa se kɔgɔ ani sukorow ma seli min yɛrɛ n'a kuma fɔra n'an bɛɛ lajɛlen hakili bɛ jigin ko seliba saga n'o bɛ yirali kɛ an na sagasogo caman na an bolo kɔrɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o sogobilen dunni a kan ka dun ni hakili ye a dunko jugu k'a dansago o bɛ se ka kɛ dayɛlɛni sira ye ka ɲɛsin i ma ni dusumakasa caman ye i n'a fɔ kɔnɔboli dɔw kɔnɔ bɛ se ka tun fɔnɔ nɛgɛ bɛ se ka dɔw minɛ fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma
wa an ka maakɔrɔba minnu fɛnɛ b'an bolo an ka du kɔnɔnaw la an k'a dɔn k'a fɔ maakɔrɔba ni si sera sanga dɔ ma sogobilen dun n'i ka dansago i man ka ye o waleya la janko senkurubadimi yɛrɛ bɛ minnu na a saga ninnu caman kulɔlen don kɛnkuru kelen don k'a caman nabɔ o dunko ɲuman min ɲini an fɛ ka sanga ni seli ye o de fɛnɛ ye bɔda sira ye an ma min b'a to an bɛ dusumakasa caman kunbɛn dusumakasa minnu n'u y'i sɔrɔ a ka ca la a tɛ taa ni musaka bɔ tɛ wa an kana ɲinɛ fɛnkɛnɛw nɔgɔlafɛnw kɔ olu de b'an dɛmɛ an bɛ dumuni minnu dun dumuni ninnu ka bayɛlɛma nɔgɔya la a n'a waati la kɔnɔbara kɔnɔ an garisɛgɛ donna minnu na ka kuma galamanin tɛngu u la u ye to min sigi ladilikanw bilasirali ɲuman sira kan dugawudenw ka fara u ka nisɔndiya kan minnu n'olu bɛna yira aw la jamukan in kɔnɔ u ka o kɛwale ɲuman de fɛnɛ bɛ yirali kɛ an na u ka cɛsiri la don o don ka ɲɛsin Mali jamana kɛnɛya sabatiko ɲuman ma. Ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna seli don o ye tiɲɛ nka an ka janto yɛrɛ la comme u b'a fɔ cogo min na bamanankan na janto yɛrɛ la kɔrɔ cogo ka ɲi seli tile kelen kama mɔgɔ kana taa gɛrɛgɛrɛ lase i yɛrɛ ma n b'a ɲini jama fɛ yanni seli ka se fɔlɔ seli yɛrɛ diya ye tile damadɔ min bɛ kɛ yanni seli ka se parce que mɔgɔw bɛ boliboli la ka taa suguw la selima samarasanw na finisanw ni sagasan ni fɛnw na o ye nisɔndiya ye nka bolifɛntigiw a mana kɛ mototigiw ye a mana kɛ mobilitigiw ye a mana kɛ sennamɔgɔw ye bɛɛ ka taa ni hakili ye bɛɛ k'i hakili sigi tile kelen kama kana taa kɔlɔlɔ lase i yɛrɛ ma mototigiw ka moto boli dɔɔni dɔɔni mobilitigiw ka mobili boli dɔɔni dɔɔni sennamɔgɔw fana ka tɔgɔma o tɔgɔma cogo la bɛɛ ka i ka kan hakɛ min bato bɛɛ k'o bonya n'o kɛra i bɛ taa hɛrɛ la i ka ci la i bɛ sigi hɛrɛ la i ka ci la i bɛ k'a kɛ fɛn min fana kama n'o ye seliba ye n'o ye donba ye san kɔnɔ siɲɛ kelen de don san o san de siɲɛ kelen don donc o don kɔni o man ka sɔrɔ basi bɛ mɔgɔ la an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ hakilisigi de ka ɲi fɛn bɛɛ la n'i bɛ fɛn fɛn kɛ i k'i hakili sigi n'i hakili sigi maa dɔ i bɛ fɛn kɛ i kan ka kɛ cogo min na o sababuya la komi ne yɛrɛ bɛ dɔgɔtɔrɔso de kɔnɔna la yan nɔ n'o ye Gabriel Ture bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ dɔgɔtɔrɔso an bɛ dugu cɛmancɛ la a daminɛ denmisɛnninw ye fɔlɔ sabula denmisɛnninw mototigiw de ka ca denmisɛnninw na kosɛbɛ a ye moto boli ni hakilisigi ye a ye moto boli ni hakilisigi ye fɛn dɔ de don e b'i sigi a kan k'a wuli k'a boli vitesse la n'i y'a kɛ ni vitesse ye n'e sera fɛn ma kara ni fɛn ser'i ma donc welewelekan min bɛ k'a f'u ɲɛna a ye code de la route bonya a ye kaskiw don aw kunna a ye moto boli dɔɔni dɔɔni mototigiw kan ka boli fan min na goudron sanfɛ a y'o fana respecter n'o kɛra fɛn caman bɛ o bɛ bɔ a la mobilitigiw minnu fana bɛ yen n'olu fana bɛ mobili boli aw fana ka boli dɔɔni dɔɔni vitesse ma ɲi foyi la surtout jama ka ca sisan nɔ circulation fan bɛɛ fɛ n'aw fana taara dɔɔni dɔɔni a ka ca Ala fɛ hali ni min bɛ vitesse fɛn la moto la n'o nana s'i ma a bɛ kasara diminuer dɔɔni n'an kɔni bɛ wele k'an bila bɛɛ ma mototigi nɛgɛsotigi mobilitigi sennama bɛɛ ka taa ni hakili ye bɛɛ k'i ka bolifɛn boli ni hakili ye bɛɛ ka bolifɛn boli ni hakili ye sabula seli ninnu ɲɛkɔrɔla la anw bɛ kasaratɔ minnu sɔrɔ an fɛ yan nɔ a ka ca dɛ n'a fɔra i nisɔndiyalen o ka taa k'i bolo fɛn wɛrɛ ye mɔgɔ si ka ladali to ye an kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka fɛn kɛ ni hakili ye an ka hakili sigi ka taa suguw la an ka hakili sigi ka taa garibaliw la an ka hakili sigi ka taa tayɛrisow la o welewelekan de tun bɛ ne fɛ fɔlɔ ka f'u ɲɛna min ye mɔgɔw yɛrɛ ka comportement ye. Ne bɛ n sara bangebagaw de la kosɛbɛ denmisɛnninw ta yɔrɔ la parce que seli don an b'a ye denmisɛnninw ka ca dugu kɔnɔna la u bilalen b'u yɛrɛ ma kuma dɔ la i bɛ fitinin dɔw ye yɔrɔ dɔ la f'i jaabi tigɛ i b'a fɔ nin sera ka se nin yɔrɔ in na cogoya jumɛn donc moi je crois que bangebagaw k'u hakili to la jango anw musolakaw ne bɛ kuma musolakaw yɛrɛ de fɛ o la kosɛbɛ an k'an janto denmisɛnnin na ou bien an yɛrɛ k'an labɛn an ka tugu kɔ n'u bɛ fɛ ka taa parkini na u yɛrɛ ɲuman na parkini an ka tugu kɔ an ka taa parki la an ka taa pâtisserie la an ka n'u bila ten tɔ n'o tɛ accident a bɛ se o b'a sɔrɔ mobilitigi a t'a dabɔ a kama mais ni den y'i fili sira kan a tɛ se siratigɛ la ko caman bɛ kɛ mun ye dumuni ta yɔrɔ ye komi dumuni yɛrɛ lakanani ka gɛlɛn sisan o ye kurankow ni fɛnw ye donc musow k'a lajɛ u ka hakɛya lajɛ u kana caya ka dama tɛmɛ et puis mɔgɔ yɛrɛ k'i hakili to i yɛrɛ la sogo a tɛ ban k'an b'a dun jusqu'à 5 jours donc an ka taa dɔɔni dɔɔni mɔgɔ k'i hakili sigi nisɔndiya banna mais an dusukun kamikamilen don parce que an ka jamana bɛ kɛlɛ la hali bi mɔgɔ caman b'a front na n'o y'an ka soldats ye an hakili b'olu la donc seli in kɔni bɛ ka kɛ anw bɛ ka kɛ Bamako yan nɔ mais
mɔgɔ camanba bɛ yen nɔ minnu fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ ka terrorisme kɛlɛ n'olu tɛ ka fête in k'u ka famille fɛ an hakili b'ulu la kosɛbɛ sinon nisɔndiya ye mun ye k'a fɔ Mali bɛ ka wuli k'a jɔ a tun bɛ dɔw ɲɛna ko bi tɛ se an dun bɛ bi la alhamdulilayi dun ka fa bɛ yen nɔ alhamdulilayi an denw bɛ ka taa école la alhamdulilayi an hakili sigilen bɛ capitale kɔnɔna la yan nɔ donc an bɛ autorités fo la kosɛbɛ kosɛbɛ mais an k'an cɛsiri hali bi parce que kɛlɛ in tɛ autorités dɔrɔn ye kɛlɛ in ye population yɛrɛ ye maliyɛnw k'a jira k'a fɔ an b'an ka dugu fɛ an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ donc n'a fɔra k'an ka dugawu don an b'a fɔ Ala k'an ka seliw caya Ala kana an bɔ an ka hɛrɛw kɔrɔ Ala ka sɔrɔ yiriwa k'an n'an cɛw ka sununkanw bɛɛ k'an denw lamɔ si d'an ma an yɛrɛ bɛ baara min na Ala k'a yiriwa hali bi Ala ka sabali d'an ma hali bi parce que kuma ma nɔgɔn anw bɛ baara kɛ ni kuma de ye mɔgɔ bɛ se ka don dɔ gasi la ka sɔrɔ i m'a dɔn donc k'u ka hakɛ to u ka kɛ indulgent ye an kɔrɔ hali bi aw bɛ hakili to kuma ma nɔgɔn kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ aw yɛrɛ ni ce du fait que vous m'avez choisi a diyara n ye kosɛbɛ et puis ka welewelekan bila maliyɛn bɛɛ k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali bi anw de ye maliyɛnw ye anw de bɛ Mali jɔ anw de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ yan nɔ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ d'être tolérant et puis s'aimer quoi. Seli o ye fɛnba ye sabula an ye silamɛ dugu de ye an bɛ a daminɛ ni dugawu ye fɔlɔ Ala ye ɲinanta jira an kɛnɛ na cogo min na Ala ka san wɛrɛ ta jira an fɛnɛ kɛnɛɲɛna ten Ala kana baasi foyi fɛrɛ kan an na an bɛ ka bato fɛn fɛn kɛ nin wagati kɔnɔna la Ala ka bato kelen bɛɛ lajɛlen minɛ an ye Ala ka nɔgɔya kɛ banabagatɔw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka san caman jira an kɛnɛ ɲɛna k'a jira an sitigi la k'a jira an dentigi la k'a jira an musotigi la k'a jira an cɛtigi la k'a jira an dentigi la vraiment o de bɛ ne fɛ k'a fɔ jama ye halisa an bɛ segin a kan hakilisigi de ka ɲi mototigi nɛgɛsotigi senama mobilitigi bɛɛ ka taa dɔɔni k'i hakili sigi k'a fɔ tile kelen kama an kana taa kɔlɔlɔ lase n yɛrɛ ma n'o kɛra fɛn caman bɛ yen o bɛ tɛmɛ an kan. Effectivement seli ɲɛkɔrɔ na an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko mɔgɔw ka taa ka segin ka ca kojugu a taa ka segin caman bɛ kɛ mɔgɔw bɛ bɔ dugubaw kɔnɔ ka t'u yɛrɛ fɛ yen u bɛ taa kariw ta kari minnu bɛ mɔgɔ 10 mɔgɔ 30 mɔgɔ 40 mɔgɔ 50 fo mɔgɔ 80 k'olu ta an ye jateminɛ damadamanin kɛ o taa ka segin na fɔlɔ ye mun ye o ye bolikojugu ye n'an b'a fɔ o ma ko excès de vitesse kariw ka bolikojugu ka ca seli ɲɛkɔrɔla na an b'a ɲini karitigiw fɛ compagnie gérants ani chauffeurs u k'u jija ka sira sariya bato n'o ye 90 km/h ye n'i bɛ ka bɔ dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ a filanan ye mun ye u bɛ mɔgɔw ta ka doniw ani sagaw ani bagajiw k'u bɛɛ don mobili kelen kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko transport mix o fana ye waleya ye mun man ɲi u ka o waleya jugu ninnu fana dabila o tɛmɛnen kɔfɛ an ka dugubaw kɔnɔ n'a fɔra seliba saga galabaliw bɛ dayɛlɛ fan bɛɛ donc mɔgɔw bɛ taa sagasaw na dɔw bɛ taa san motow la dɔw yɛrɛ b'a ta katakataniw ni bolimafɛn wɛrɛw la mais mun yɛrɛ y'a juguman yɔrɔ ye u bɛ sagaw ani mɔgɔw u b'u siri u cɛkisɛ la i b'a sɔrɔ u bɛ support A2 u mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 bɛ moto kan ka saga fana da o kan o fana ye waleya ye minnu cɛman ye n'an b'a fɔ ko mɔgɔw ko o dabila a naaninan ye mun ye selidon yɛrɛ seli kɔni seli dabɔra bɛɛ kama mais kɛrɛnkɛrɛnya la seli o ye denmisɛnninw ta ye denmisɛnninw bɛ bɔ kosɛbɛ o denmisɛnninw u tɛ sira sariyaw dɔn u caman bɛ sɔrɔ u sen na donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ minnu bɛ moto la k'u hakili to denmisɛnninw na minnu bɛ mobiliw fana na u k'u hakili to denmisɛnninw na i n'a fɔ yɔrɔ damadamanin bɛ yen an b'a fɔ yɔrɔ minnu ma ko lieu de regroupement des enfants i n'a fɔ restaurant b'o la sugu taasiraniw b'o la ɲɛnajɛkɛyɔrɔninw olu b'o la donc
ni aw bɛ ka surunya yen yɔrɔnin na aw bɛ caman bɔ aw ka vitesse la parce que denmisɛnnin bɛ se ka bali ka bɔ tuma bɛɛ pour que mɔgɔw ka se ka fête kɛ fête ka tɛmɛ k'a sɔrɔ kasara ma mɔgɔ si sɔrɔ o y'an ka laɲini ye an ka samɛ foli bɛ bɛɛ ye ala ka san caman yira an na ala k'an ka jamana basigi anw bɛ yan mais an hakili bɛ an ka finitigiw la minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ don o don pour que an ka jamana in ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ ala barika la bi mali bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ sécurité bɛ ka na an ka jamana kɔnɔ donc ala ka san caman yira la k'a yira an kɛnɛ na ala k'a to salon accident ba minnu kɛra salon o ɲɔgɔnna kana kɛ ɲina wa ɲinantaw fana san wɛrɛ t'a ka dɔgɔya n'o ye pour que sécurité routière ka se ka renforcer an ka jamana kɔnɔ an ka foli bɛ an ɲɛmɔgɔw ye an ka gouvernement an ka ministre des transports et des infrastructures ale mun cɛ sirilen don dogo don pour que dɔw ka se ka bɔ accident de la circulation routière la an ka foli b'a ye an ka dugawu bɛ mali ɲɛmɔgɔw bɛɛ ye jamana ɲɛma premier ministre les ministres de la sécurité et de la protection civile parce que nous be baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ ministre de la santé et du développement social Ok, bisel duan na an nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que komi a b'a kalama cogoya min na seli ye waatiba de ye mali kɔnɔ waati min don mɔgɔw ni u ka famille bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na pour que ka fêti kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an nisɔndiyalen don seli nin na kosɛbɛ parce que tout le monde a retrouvé sa famille pour bien fêter donc o kɔnɔna kɔnɔna an bɛ dugawu de kɛ vraiment ala ye ɲinan seli yirana cogoya min na a ka san caman yirana ten an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka jamana kolosuma ala ka jamana taga ɲɛ ala ka jamanadenw bɛnnen to gɛlɛya minnu bɛ mali ka an bɛ se dugawu kɛ hali bi ala ka gɛlɛya ninnu wuli o kɔfɛ an bɛ wele ladilikan di mɔgɔw ma selidonya ye waati min na circulation ɲagaminen don kosɛbɛ denmisɛnninw ka ca circulation na et puis circulation bolibagaw ka ca an b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka taga u fɛrɛ ma u ka tugu hakili ma pour que kasara bɛ se ka bali cogoya min na selidonya nin na nisɔndiya don de don man ka tɛ ka kɛ mɔgɔ ka dusukasi waati ye donc an b'o laɲini kɛ mɔgɔw fɛ an bɛ tila k'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'u hakili to dumuniw kɛtaw la pour que u kana dumuniw kɛ k'a dépasser kosɛbɛ pour que kɔfɛ banaw ni fɛnw kana bɔ a la donc an bɛ foli kɔni di maliyɛnw ma hali bi ala ka maliyɛnw bɛnnen to ala ka maliyɛnw mali ta ɲɛ maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔni an bɛ foli kɛ aw la an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ la o kɔfɛ an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo minnu taara seli kɛ yɔrɔw la u ɲuman tagara cogoya min na an bɛ dugawu kɛ ala ka segin n'u ɲuman ye o cogoya kelen na ka n'u ka baaraw daminɛ minnu yɛrɛ tora ka seli kɛ u ka famille la an bɛ dugawu kɛ ala ka seli ni ɲuman tɛmɛ hali bi yarabi san o san ala ka mali ta ɲɛ an bɛ ka don samiya mun na an bɛ samiya mun kɔnɔna na sisan an bɛ dugawu kɛ ala ka sanji ɲuman d'a ma ala ka sanji ɲuman d'a ma sanji nafama min bɛ maliyɛnw nafa tuga ne kɔni nisɔndiyalenba de don ka sababu kɛ ɲina seliba in n'o y'an ka jamana yɛrɛ fɛtiba dɔ ye ni a bɛnna samiya kɔnɔna ma ça veut dire que fɛti fila de don anw sɛnɛkɛlaw yɔrɔ donc nisɔndiyalen don o ko la et puis n bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ bɛɛ ka i janto fɛti ye tiɲɛ ye mais bɛɛ k'i kɔlɔsi dumuni ta fanfɛyɔrɔ la bɛɛ k'i kɔlɔsi siraba mɔbiliboliw ni motoboliw la surtout an ka denmisɛnninw fana kɔlɔsi parce que samiya ma don kosɛbɛ parce que funteni dɔɔni tile bɛ sisan an k'u kɔlɔsi selima yaalako la k'u bɔ ɛriw jateminɛ pour que u ka santé bɛ se ka ɲa cogo min na donc an bɛ dugawu kɛ o la ala ka seli musakako nɔgɔya ala ka garijigɛw fɔni seli min dabɔlen don sagasogo ɲimi kama ala ka saga nɔgɔya silamɛ du bɛɛ lajɛlen pour que ka seli in kɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔ donc ban bɛ baara minnu na ala k'olu sinsin ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔfɛn ka garijigɛw fɔni ka jamana yɛrɛ suma ka fɔtaw ni kɛtaw bɛn ɲɔgɔn ma ka partenaires caman caman nati minnu ma an kunna fanga la n'o ye an ka tenitigiw ye an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka cɛsiri d'u ma ka dɛmɛbaga caman caman natu ma pour que mali bɛ yiriwa cogo min na donc an bɛ yafa deli fɛnɛ kɛ an baarakɛɲɔgɔnw n'an jɛɲɔgɔnw n'an filɛlibagaw ni an lamɛnlibagaw ye vraiment bɛɛ ka yafa an ma an yɛrɛ yafara bɛɛ ma bɛɛ bonne fête aw san bɛɛ
foli se malien bɛɛ ma donc ɲinan 2024 san ko cayara dɔɔni donc alo sa seliba in a tɛmɛna a sera bɛɛ na hɛrɛ la ala ka tɛmɛ bɛɛ na hɛrɛ la donc a musaka ala ka nɔgɔya bɛɛ donc ala ka a kɛcogo ɲuman fana latigɛ bɛɛ an ye bato minnu k'a kɔnɔ ala ka o minɛ n'o ye an ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ni bato ye ani an yɛrɛ ka denbaya n'an ka sigidaw labɔli sira la gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ani bɛnbaliya dɔɔni bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka olu furufuru ninnu bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ donc an bɛ foli lase silamɛ bɛɛ ma bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma seli ye hukumu ye bɛɛ kan ka yafa ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔ an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu k'an yɛrɛ ye ala ka barika don jamana in na ala ka barika don an ka maabaw la n'o ye an yɛrɛ ka karamɔgɔbaw ninnu donc aw yɛrɛ n'aw ye famille Chérif la a bɛ baara min na ani an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Chérif Usmane Madani Haidara a n'a ka denbaya bɛɛ ala ka bɛɛ ni kelenya sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka barika don la ala ka yafa kɛ an yɛrɛ ka banbagatɔw ma sa u yɛrɛ bonya kama barika kama ala k'a ka baara ye ala ka sabati a bolo sayi min bɛ ne bolo yɔrɔ la o ye hakilisigi an ka hakili sigi maanifin i kɛra cogo o cogo n'i bɔra i bɛ sew donc bɛɛ ka boli ni hakili ye donc an ka kɔlɔlɔ kana se ɲɔgɔn ma parce que seli diya ye a ka tɛmɛ bɛɛ na hɛrɛ la pour que ka tɛmɛ bɛɛ na hɛrɛ la il faut que anw yɛrɛ k'an kɛcogo dɔn donc an ka hakili sigi an ka bolifɛnw sanfɛ n'an yɛlɛla an ka taa dɔɔni dɔɔni fo an ka se an seyɔrɔ la olu sa accident caman bɛ dugu kɔnɔ ala ka nɔgɔya donc ni accident in ala ka kɛ o don anw yɛrɛ fana nɔ b'a la an nɔ b'a la waati min o ye ni bolila i kunfɛ ten ka boli k'i hakili kɔ donc diyagoya i bɛ se ka kɔlɔlɔ lase i sigiɲɔgɔn dɔ ma an ka hakili sigi jamana bɛ yɔrɔ min na ko bi an ka dugawu kɛ jamana ye mais bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fin o ye min ye bɛɛ se ye min ye ŋaniya ni baara ɲuman na an k'o kɛ ka jamana in dɛmɛ ni o ye donc ni bɛɛ ye jamana dɛmɛ ni baara ɲuman ani duwawu ye a ka ca ala fɛ an hakili bɛ min na an b'o sɔrɔ donc ala ka maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fan o fan donc ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. donc yani mɔgɔ k'an kisi an k'an yɛrɛ kisi ne yɛrɛ filɛ ne ye bolimafɛntigi mais ni ne bɛ taa dɔɔni dɔɔni ne b'a ye n ka sira ka droit la mɔgɔw bɛ n provoquer u bɛ n nɛni kuma dɔ la n tɛ kuma mais des fois n bɛ n ta sira mais n bɛ taa dɔɔni dɔɔni mun ye dumuniko ta fanfɛla fana ye an boloden duuru kana k'an yɛrɛ kala ye n'an y'an ta ko sogo bɛ yen nɔ dumuni bɛ yen nɔ a bɛ tila ka kɛ problème ye i b'a dun dɔɔni dɔɔni mɔgɔ dan ye i kɔnɔnugu hakɛ ye ma denmisɛnninw yɛrɛ fɔ olu bɛ se ka dumuni kɛ a bɛ yɛlɛma joona rapidement u bɛ geste ni fɛn minnu kɛ mais mɔgɔkɔrɔba n'a fɔra k'i k'o kɛ bɛɛ kɛra furudimibaatɔ ye donc ka dumuni kɛ k'i da ka dumuni kɛ k'i sigi c'est pas facile donc i b'a dun i bɛrɛ la n'i y'a dun hakɛ la a ka ca ala fɛ dumuni t'i kɛlɛ ala ka san wɛrɛ jira an na ala k'an fara san wɛrɛ jama kan ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa k'u ma an kana t'u malolen sɔrɔ an malolen yɛrɛ kana s'u ma ala ye ɲinan k'an ɲɛna ala ka san wɛrɛ k'an ɲɛna ala k'an mɛn kuloniɲɛla la ala k'an ka kɛta n'an ka fɔtaw ko ɲɔgɔn na ala ka kɛnɛya d'an ma ala k'an fatu silamɛya kan. hakili la ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ bi kɛnɛya jamukan kan aw ni ce aw ka ɲɛmadeli la ni fɛnɛ de bɛ dan sigi a kan bɛɛ.